الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله كراما كاتبين وكاتب نبينا وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوثين رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الإسلام malidenw hakaja diɲɛ fan wɛrɛ jamanadenw kubaro bugu fiyɛ o de bi ka baro aw ye su in na n'o ye a jɛɲɔgɔnkɛ Seko Amadu Baningo Amadu. Kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ɲuman kɔrɔlenw ni Mali danbe ani Mali basigi na taaɲɛ nga ka maa ka fanga kɔkɔrɔ don an m'o kuma fɔ an ko Mali fanga min ta ye Mali danbe ni Mali yɛrɛ taaɲɛ ye i kɔkɔrɔ donnen don Ala yɔrɔ fɔ ka s'anw ma. Ala ka hɛrɛ k'an n'i ka fanga ye. Amin. Kubaro bugu fiyɛ an bɛ kuma fɛn minnu kan o de ye an ka jamana in yɛrɛ. Jamana in bɛ cogo di a kunbɛ cogo di kabini kunun kabi kunna sininko ka na se bi ɲɔgɔn don ma jamana in bɛ cogo di nin waati saba kɔnɔ an bɛ kuma olu de kan. Bari fɔlɔ baara de kun bɛ kɛ ka tɔgɔ ɲini n'a ye nka bi baara de bɛ kɛ ka fɛn ɲini. Maa bɛ fɛn ɲini fɛn o fɛn na n'i ma fɛn sɔrɔ o la a ti kɛ ka ɲɛ wali i bɛ décourager a la. Mais maliden kun ti ten fɔlɔ. Jamana in de kun bɛ baara kɛ ka tɔgɔ ɲini. N'a ye tɔgɔ ɲini tɔgɔ in ne bɛ se ka fɛn lase ale ma. Mais jamana in de kun ti fɛn ɲini bila ɲɛfɛ. Mais anw ka jamana de faso de caman a ye fɛn fisaya ka tɛmɛ hɔrɔnya danbe gɔkolo jamanaden ɲumanya kan. N'o kɛra bɛɛ i bɛ fɛn fɔ ka tila ka t'o fɛn sina fɔ sini bɔ hɔrɔnya yɔrɔ fila fɔ o kun ye hɔrɔnya tinɛ dɔ ye. Anw ka jamana in de kun t'o de kɛ fɔlɔ. Ni jamana in de kungo i ma fɔlɔ Kongo sa nɔfɛ. Kubaro bugu fiyɛ Ala ye anw da k'an kɛ maa minnu ye anw ye golofinmanw de ye. Golofinma anw man kan ka ɲugu an yɛrɛ la. Min'o yɔrɔnin dɔ d'an ma maa minnu sigilen don a kan n'i b'a fɛ anw k'an fosi
ka go ma jema umulu ka kanyere ka horonyi bari anw dakanti jonyai jamana ingata ka buandala ingata ka buandala obe kuma doeti jamana ma nyabulu ka kaba bari nye mauye maamunu me no kunya unjigi karibaw ye ngolu dombe kawale jugu tigila mo mina ni yere la kolu yira netu ni few zambe ka fo hay do flamura anye no mina ataki ka umbeya seki ka du kono herela ede kumbora ka du kono o de kama du were de njugu de bina do aw seno ka chenike farai ka du de unga ayeke du mangilini obe kuimba oyo jabi ni ya me ko dinanjugu jigira dugu kono jatigi jugu bala ni jatigi jugu te dinanjugu te dugu do wajigi joro tala aunga kalambau aunga donbau aunga nyemau aunga kalamba chama kalikaye ko aunbe sa jonyala wa aunga likatui alama jonshiyada alama segenshiyada alama fantanshiyada jamana marala bi bo fantala fama bi bo fantala wasitigi bi bo fantala wi ala ka dali chugui me aunga kalambau munu mana boya ka gafe kala nanzarau chema o chama kalikado me mana boya ka gafe kala arabu chema o chama kalikado ko aunda kanye jonyai wa aunda katui golo jeya inofe olu b'a fɔ ka jigiya farafin e b'a jigiya ko olu ka fisa i ye fili yɛrɛ mɔ fɔ ka diɲɛ ba nɔnɔ kɛnɛ tina fisaya ni ji ye ji suma ye nɔnɔ kɛnɛ tɛ fisaya ji suma ye a ye ko de cɛ ka ɲi ji suma ye nka i bi nɔnɔ min ka se degere dɔ mɔ i tilalen kɔ n'i ma ji d'a kan i tɛ lafiya i n'a dɔn k'a fɔ ko nɔnɔ y'a damɔ fɛn ye nka ji fana ye nɔnɔ ju ye ji de la ko in bɛ ju bɛ farafinya la e ma da o la i bolo dayɛlɛ i bɛna mɛn su in na a y'a partanse Seko Amadu Sidibe Banugo Amadu a ye abonné a kan fɛn in bɛɛ ju bɛ finya de la farafinya min n'o di diɲɛ mɔ su in na e dan bɛ maa jumɛn na histoire lɔ i dan bɛ jɔn na diɲɛ kɔnɔ tawusiri dɔnni la i dan bɛ jɔn na loka dɔnni la a bɛɛ wele a k'u gɛrɛ a ka gafew la min n'a kala su in na fɛn na a ɲugu ma yɛrɛ la ni min Seko Amadu Banugo Amadu bari ne y'o de fɔ ni maa ka ala dɔ sira yɔrɔ dɔ la maa t'i kala bele ala de b'i kala u bɛna fɔ yala ala b'i ye wa ala b'i ye kɛ hakilinda de ti ala ye n'o tɛ hakilima bi ala ye wa i ni ala ye sigiɲɔgɔnya la waati bɛɛ i ni ala bɛ baro la wa a b'i kɔnɔ i ɲɛ b'a la e de tɛ se k'a minɛ nka a kɛwale bɛ yira mɔgɔ la a bɛ se ka yira hakilima la a b'a dɔn wa nin ye ala yira anw na ala t'i ye o tuma na an fa dama i bi k'o min fɔ o muso Hawa o de tun ye farafin ye an fa Adama i bi k'o min fɔ o de tun ye farafin ye n'i ye loka dɔnbaga kuranɛ dɔnbaga kisasu min biya dɔnbaga ba min ɲininka u b'a fɔ ko finman tɛ jɛman tɛ k'u fari wɔlɔkɔlen kun don farafin de kun n'o tɛ ni jɛman don a n'a fɔ jɛman koyi tubabu ye tubabu ye o nka tubabuw ɲɔgɔnna bilenmanw m'anw fɛ yan mɛ farafin don dɛ Adama ni Hawa fila bɛɛ kun y'o de ye o Adama ni Hawa min filɛ u ye kɔnɔɲɛ 21 de kɛ o kɔnɔɲɛ 21 in na kelen min kɛra a kɔnɔɲɛ 20 bɛɛ lajɛlen kɛra awa filanin ye mɛ kelen min nara ka o kɛra den kelen de ye o den kelen in tɔgɔ de ye ko Sisa o Sisa min filɛ o ye
ni mi ko fiye o sisa min filɛ Nabila Ibrahima de bɔr'o la o Nabila Ibrahima o ye furu kɛ a ye muso min furu n'a tun bɛ fɔ o ma ko Ajara ani Sarata a muso fɔlɔ denko gɛlɛyara a ma kosɛbɛ a ka baarakɛla muso fɔlɔ in ne ko a ma wo ko baarakɛla in ɲini k'a fara ne kan a y'o ɲini Ala nana gɛrɛsɛgɛ di o ma ka sɔrɔ ka gɛrɛsɛgɛ di muso fɔlɔ in yɛrɛ ma o baarakɛden ye den min sɔrɔ o tɔgɔ de ye ko Ismail muso fɔlɔ in ye den min sɔrɔ o tɔgɔ de ye ko Ishaka mais jɔnmuso min kun ye baaraden ye n'o ye Sumayira ba ye o de kun ye mɔgɔ finman fana ye o mɔgɔ finman ye den min sɔrɔ n'o ye Ismaila ye o Ismaila o Adnani de bɔr'o la o Adnani min filɛ Kushayi bɔr'o la Abdulmanafi bɔr'o la Kilabi bɔr'o la Abdulmutalibu bɔr'o la Abdulayi bɔra o la o tuma na anw yɛrɛ lasiri de fɔtɔ filɛ ɲɛna Allah o tuma na Nabila Ibrahima furumuso n'o ye Sumayira bamuso ye o Sarata ni Ajara Ismaila ba de kun ye mɔgɔ finman de ye farafin k'i yɛrɛ fɛ nka anw fin ɲɛna ka n'an juguya fo ka n'a kɛ hali anw t'an yɛrɛ fɛ an tɛ an yɛrɛ fɛ bilen a fɛn ma dɔ kɛ tubabuladege in na k'u ka kan kalan i ma kɛ fɛn ye o la k'u ka sɛbɛnni kalan i ma kɛ fɛn ye o la ka tila k'u ka safinɛ ta k'a da i golo kan ko f'i ka k'u ɲɔgɔn na o si t'i k'a ye wa i ye min ye i y'o de ye wa i bɔra kolobaw de la furu de nin maa minnu fɔra ka bɔ Nabila Ibrahima la ka bɔ Hawa la Adama la ka na Sisa la ka na Ibrahima la ka bila Sumayira la t'a bila ayiwa anw na u bi waso ni min ye o furu denya de ye o tuma na maa min bɔra Ishaka la o de ye Nabila Yakuba ye o tuma na k'a f'i ye Nabila Musa muso fɔlɔ o kun ye Ethiopie masakɛ denmuso ye finman kun don Nabila Musa muso fɔlɔ o kun ye finman de ye a ye k'a yɛrɛ fɛ a ye k'a yɛrɛ fɛ masa Solomana ale masa Solomana min filɛ ale fana furumuso ni o muso in olu kun ye balima kelen de ye o bɛɛ kun ye finman ye o b'a fɔ min ma ko Worowa Salimo Worowa Salimo Worowa Salimo ko in de bɛ yen de o tuma na ni maa minnu fɔlen filɛ nin ye i ka da la ka fɔ farafinya tayɔrɔ ka ja wa farafinya ye ko in daminɛ ye wa farafinya ye ko in laban de ye i ka da o de la Kumaro Bugufiyɛ bi ka nin fɔ a ye su in na n y'a fɔ aw ye dɔnni fasɔn bɛ yen dɛ a ye da yɛrɛ la farafinw a ye k'a yɛrɛ ye n'a ma da yɛrɛ la diɲɛ bi ban aw tɛ k'aw yɛrɛ ta ye n'a ma k'aw yɛrɛ fɛ diɲɛ bi ban aw tɛ k'aw yɛrɛ ta ye n'i dara wale ta la i yɛrɛ ta ye i sigi a kan i bɛ sa wale jɔnya la maa sɔnni de bi i farikolo ŋɛɲɛma yɔrɔ dɔ k'a siya Kumaro Bugufiyɛ kun k'a don Tɔyifatulayi Media sanfɛ Sabu Ɲuman Media sanfɛ groupe Seku Amadu Sidibe sanfɛ ayiwa nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'a partanse u sago la o kɔfɛ n'an bɔra o la farafinya la fɛn minnu ka bon farafin ye olu de sɔrɔ
mɔgɔ fɔlɔ min taara Hindu mɔgɔ fɔlɔ min sera ka taa Hindu fɛ diɲɛ dalen tile maa fɔlɔ min taara sen jɔ ye farafin de kun mɔgɔ fɔlɔ minnu sera Australie farafin de don mais nansaraw ye nin bɛɛ dabiri farafinw da la anw tun ma ka se ka ye jɔnyalaw mɔgɔ fɔlɔ minnu taara n'u bɛ Australie farafinw de don maa fɔlɔ minnu taara Hindu fɛ farafin de don o de kama Indiyɛnw fɛ olu ka ca farafin ka ca ye ka tɛmɛ n'i sera Indiyɛnw fɛ i b'a fɔ k'i bɛ Afiriki mais faransɛ jamanaw y'o bɛɛ yɛlɛma k'o k'u yɛrɛ ta ye Jɔnni Bilali maa min Ala ka dangele farikolotigi min ni Ala ye diɲɛ da kanu kama ka a dali nana ni lafiya ye wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin o Muhammadun hamada mɔgɔ min kun y'o o ka ɲɔgɔmɛ dajuru minɛbaga ye ka taama ni kira bi yɛlɛ ɲɔgɔmɛ ka sallallahu alaihi wasallam a bɛ taa biri de k'i sen barikama in dangɔ la o na kɛ alijinɛ sigali ye dɔ ye mo ko ɲɔgɔmɛ dajuru bi don maa min bolo n'a bi bila ci b'a ɲɛ ka don alijinɛ kɔnɔ Jɔnni Bilali nka espoir ma sɛbɛn a kan u ye farafinya janfa Jɔnni Bilali ale ye ni jɔyɔrɔba sɔrɔ alikiyama don wa ni jɔyɔrɔba b'a bolo olu sara n'u ka hinɛ ni bonya ye ani makari anw de bɛ diɲɛ kɔnɔ an n'an ka nkalon ani futinɛ Ala k'an yɔrɔ janya o tuma na silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye silamɛya nana silamɛya tun bɛ yen a bɛ Maka silamɛya nana Alakira Muhamadu ka silamɛya sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ tɛ karaba ka don ale la ale nana ni hinɛ de ye wa silamɛya tɛ mɔgɔ dɔgɔya silamɛya tɛ mɔgɔ nɛni wa a tɛ mɔgɔ dosi tiɲɛ wa a tɛ mɔgɔ bisigiya silamɛya tɛ mɔgɔ sɔgɔbɛ kuranɛ b'a fɔ wala tajasasu aw kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ aw kana kɔ di ɲɔgɔn ma n'aw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ a ye komi aw bɛ ɲɔgɔn sogo de dun silamɛya bɛ ne fɔ a ko muminiw suratul hujurati aw ye fa kelen ba kelen aw dɔw ye dɔw somɔgɔ ye aw dɔw ye dɔw balima ye n'aw kɛra o cogo rɔ la'allakum turhamun ni gɛlɛya nana aw ma Ala b'aw yɔrɔ filɛ han silamɛya nana nin cogo la mais silamɛya min nana kɔsa fɛ ka don Maka jamanaw kan o silamɛya nana ka kɛ force de fɔ aw ka kɛ silamɛw de ye la silamɛya jakuya t'a la mɔgɔ ta tɛ fana silamɛya cira a jigira kuranɛ jigila Arabiya a ma jigi kan wɛrɛ la mais n'a kun ka di Ala ye Ala kun bɛ kuranɛ jigi Mali la n'a kun ka di Ala ye Ala kun bɛ kuranɛ jigi Senegali n'a kun ka d'a ye a kun b'a jigi Côte d'Ivoire mais Ala m'o kɛ diɲɛ ba in kɔnɔ a ye Maka choisi ka kuranɛ jigi Maka bari den min n'a bɛna kofɔ ni Ala y'a dilan k'a choisi n'a a bolo ye fila ye a ka masaya bolo fila ye a bɛ n'o bɔ Makangaw la donc fa'alu lima yuridu waati min ko min mana Ala ja Ala b'o de kɛ o tuma na silamɛya kɛcogo min bɛ yen sisan Alakiraba Mahamadu ka hadisa dɔ bɛ yen kira kun mana wuli k'a bɛ taa jahadi la wali a ka kɛlɛdenw bɛ taa jahadi la
a kun b'a ka kɛlɛdenw wele k'u sigi a ɲɛfɛ a b'a ka kɛlɛkuntigi wele k'a sigi a kinibolo fɛ a b'a kinibolo da a ka kɛlɛkuntigi k'a ko min man ni Ala ye i bɛ taa la kɛlɛ min na taa ni Ala ye a ye taga Ala kama a b'o de fɔ ta sirri bisimila wa billah a ye taga Ala kama a ye taa Ala kama nka min man ni Ala ye i b'i ni bonya cogo min maa wɛrɛ ni bonya o cogo la a ye kuma in lamɛn silamɛw a ye kuma in lamɛn ni Ala kira ba ye dansago a bɛna dɔn sisan wallahi ni nanzara ye hali ne ka kan mɛn nanzara kan ka don diinɛ la Ala kira kun ka ɲi kojugu i ɲɛ bɛ minnu na kule ni cɛni ni ɲɔgɔn buruja ni dɔgɔya la tan Ala kira mandenw tɛ dɛ Ala kira ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a mandenw tɛ nabiyul ummi e ye dodoratigi e bɛ min dɔn o tuma na o ni tibaa ta tɛ kelen ye o de kama o de ye nɛ diya k'i daja ruhul hujariyatil rabiya arabu ka nɛgɛ yɔlɔkɔ bari o bɛ nɛnkun kan mais Ala kira ba kun t'o ye mais Ala ye kira sanuya ka bɔ mɔgɔ nɛni ma Ala ye kira sanuya ka bɔ burujali ma Ala ye kira sanuya ka bɔ ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ma kira mando ɲuman fana t'o kɛ silamɛw bɛ fɛn dɔw la a kasa ka go kojugu hinɛ filɛbagabaw na hali kerecɛ doli diinɛ in a kan ka maloya la nga a ye don a donyɔrɔ ɲuman kan silamɛya ye tiɲɛ ye a bɛna mɛn sisan Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ i bɛ mɔgɔ i yɛrɛ bonya cogo min i mago b'i ni la cogo min i silamɛ ɲɔgɔn ni bonya o cogo la mana i mɔgɔ ɲɔgɔn ni bonya o la o cogo la kira ka hakɛ tun bɛ bɛɛ kan hakɛ tun bɛ danfɛn bɛɛ ni kira cɛ que ce soit chrétien i kɛra chrétien ye i kɛra siya o siya ye hakɛ bi i ni Ala cɛ kira ye min yira anw na nin de don kana mɔgɔ tɔɲɔ ko kafiri don kana mɔgɔ tɔɲɔ ka t'e ka diinɛ la kana tɔɲɔ ko diinɛ wɛrɛ maa don Ala kira ye silamɛya kɔ ka bɔ nin ma wa kana ɲugu mɔgɔ la e min bɛ ka ɲugu wa Ala kira Muhammadu dun ma ɲugu dɛ silamɛw a ma ɲugu mɔgɔ wɛrɛ la dɛ bari kira sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni maga gɛlɛyara ma a bi bɔ wagati min na a ye bɔli fɔlɔ min kɛ ko a donna k'a dogo kuluwo la a juguw ye di mɔgɔ fɔlɔ min taara ka dumuni d'a ma kerecɛn de kun don ka tila k'a bilasira ni kuma ɲumanw ye sira filɛ yan fɛ taga nin fɛ kana taa nin fɛ dɛ ni jugu ninnu y'i sɔrɔ u b'i sɛgɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ ko silamɛya ye ɲugu diinɛ ye ciba bɔlen sallallahu alaihi wasallam a de kun kan ka tuubi mais e ye silamɛya ta kira la ale ma ɲuguli min kɛ a dagalen t'i ye e ka maa wɛrɛ kafiriya diɲɛ kɔnɔ ya alijinɛ tile t'e kun a dagalen tɛ e ka maa wɛrɛ kɛ kafiri ye k'i yɛrɛ sanuya o tɛ kira ka diinɛ ye alisilamɛw Kubaro bugu fiyɛ a b'aw ladi addinu islami nasiha an bɛ min fɔ silamɛya diinɛ la kɔnɔjɛlenya de don a bɛ ne ɲɔgɔnnaw kɔnɔ u sigilen don k'u da de n'a ye mais n'i ye min fɔ i b'a sɔrɔ kɛmɛ ta diinu tudan ni jɔ ye juru min don Ala b'a sara i ye dɛ ne bɛ n jija walasa n ka juru don ne ka cɛya lahara Ala b'a fɔ an ɲɛna o wala taziru waziratun wizra ukra ko maa tɛ maa ka doni ta doni min bɛna da i kun n'a kɛra ɲuman ye i lafiyara bari kuli mana alayha fa jɔfɛnw bɛ da o an bɛ nin min na nin bɛ ba don dɔn alisilamɛw ci
kiba nana ni min ye hinɛ de don o de la a ko a ka kɛlɛkuntigiw ma a ye taga ni ala ɲɛda bonya ye o kɔrɔ ye a bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'a kɛ ala kama a kana dansago a ko ma la taghulu aw kana tarabasoli kɛ ka mɔgɔw ɲinɛngolomalen cɔ ka taa cun kan la a kan'o kɛ kuma bɛɛ kira mago b'a la sigi ka fɔ a ko n'aw taara kɛlɛkuntigi n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ misiri kɔnɔ a kana s'a tigi ma n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ l'église kɔnɔ a kana s'a ma n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ zaviya kɔnɔ a kana s'a tigi ma a kana cɛkɔrɔba faga a kana denmisɛnnin faga a kana musokɔrɔba faga a kana se muso ma fo ni muso min y'a ɲɛsin aw ma a b'a yɛrɛ ɲini k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma n'a y'u minɛ n'a ser'u la a kan'u ka jiriw tigɛ a kan'u ka baganw faga a kana pɔsɔni k'u ka ji la a kana tasuma bila u ka forow la a ye silamɛya f'u ye n'u tuubira a y'u bila ka taa jahadi fɛ n'o ye silamɛya kɛli ye dawa fɛ a y'u bila ka taa n'u nana a bɛ ganima di maa minnu ma olu de y'a dɔw ye ala kira ka dinɛ filɛ nin ye fandɛni bɛ nin na burujali bɛ nin na maa kafiriyali bɛ nin na maa o maa bugu m'u ka hadisa ninnu kɔfɛ sisan a tilankelen bɛ taa jɔ i b'i ɲɛ yɛlɛ dɔrɔn i b'i jɔlen tasuma kɔnɔ i sara diɲɛ kɔnɔ i ɲɛ tugura dɔrɔn lahara i b'i ɲɛ dayɛlɛlen tasuma kɔnɔ fɔ n'i y'a dabila dɛ bari hakɛ bɛ adamaden de la hakɛ bɛ adamaden la baganw ni fɛnw tɛ quoi ne ka diɲɛnabɔ bɛɛ la k'a fɔ mɔgɔ dɔ b'i pousser ka bila mɔgɔ dɔ la ko nin fɔ a ye nin fɔ a da la a ma a ye nin k'a la a ye nin k'a la ni maa o maa ka diɲɛnabɔ bɛn n'o ma wa i ka lahara tiɲɛna i ka diɲɛ tiɲɛna o tigiw ye maaw ye maa min y'a ka diɲɛ falen lahara la donc o mɔgɔ sugu olu kɔni ba'idu minal janna wallahi olu yɔrɔ ka jan ala ka alijinɛ la qaribun minan nar olu ka surun tasuma la n'u ni da ye bari k'i da di ala ka tiɲɛ kan ala ye tiɲɛ min yira k'i da di a kan ka tugu ni dungɔ kɔ walima taabolo defan dama silamɛya kɛra nin de ye wa tagabolo ko in bɛna ban pewu tagabolo ye kelen bɛ de ye wa a bɛna to o de ma el sunnatu li muhammadu rasulillah kelen de don mɔgɔw a ma sɔrɔ fɔlɔ a jurukun ma sɔrɔ ni mɔgɔw y'a jurukun sɔrɔ mɔgɔw bɛ a minɛ dɛ mais bi k'a sɔrɔ aw bi ka ɲɔgɔn fa ni ba nɛni jɔn bɛ tugu aw kɔ jɔn bɛ tugu jɔn kelen kɔ nin kini ye fa nɛni ɲuman ye fa nɛni jɔn bɛ tugu ɲuman ni kini kɔ bilen an bɛ sigi k'a filɛ mais ala dɔnbaw bɛ yen wa ala ka jɛturaw bɛ yen ala ka cɛw bɛ yen ala b'a fɔ yɔrɔ min na minal mu'minina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi a ko cɛbaw bɛ mu'minunw na minnu ye tiɲɛtigiw ye u ye layidu ta ala ye wa u sar'u kan kan cɛba dɔw bɛ yen u ye layidu ta u y'a bɔrɔtɔ nka cɛba sabanan ye jumɛn ye cɛba wɛrɛw bɛ yen olu sigilen don ka makɔnɔli kɛ faliyalta zuru u tɛ falili kɛ fiyewu ni silamɛya nana cogo o cogo olu bɛ sa a kan aw m'a dɔn ko cɛw bɛ yen anw ka silamɛya lajɛ bi mali kɔnɔ yan maa i bɛ kuma diinɛ la i sigi yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn n ye ɲamacɛ mɔbiliw ye fa bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ u bɛ baara la koyi ala k'u sara ɲamaw bɛ ka cɛ ka bɔ maaw da la dɛ kasa juguba ninnu ala ka barika d'u la
Nyama beka cheka go boljetero na ala ka barka dula nyamanjela nununa nga nyamanje yoro keleme mino yirawla ha nyama che yoro dai gramosige Bamako misiriba bi mogo bina Bamako misiriba mogo bina bola ne nyana bi 14h mogo bina bola ne nyana ka chene bola nyege kono tere kenema bo nyege min da sogola o kacha dayeleli bo bulu ni ye min na yele bo de dombe kasola be kono tepe bo putira ka bo kana kenemola bloqué nin kamala ni nana kabi seliji mine chene ya tabo kene chema be jole me misiri dala ka fle bo kene chema ka turundu ka ke po bo kenero aye nege mi golokotola olaze bo to fiene na ka boti ki da kenema na fora anga bo anga seliji mine yoro la katanjo ni bo kene seligulu la nyamanjela o aka nyamama jede nyamanjela o nyamanje kanga folo gramosige dila misiriba jama kana sheya auma ayake alakamo ako nyamache nga gramosige tay foba were nga soro nani aundede foba were kanga ka soro ni nani aunde bari aunde na to kamti seli au miseli islamé o ka yoro ya umbe ka yoro di el sunnatu li muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam me fo baga were ku nganga soro la bari nyi yoro fo danye nyere ba ko noy nyi yoro pma fo daye nyere ba ko no afo alimami minumbe gramosige seli olu nyi yoro pma fo baga utna ye fanga kono bi no ma ye abe balane la de fo baga kanga yala ni aunde ayake alakama afo baga ayafo gramosige bi Bamako gramosige ayala je aunga nyege chena de nyege bechena na glara kama meka glara ayake gla ko bako kele yani je wuliche gramosige nyege ngatui fendu woli ndew ma terendela ka bi bokene no nyena ma do sigi me obeka fo akoni ngera bianyana silame ubemi warti ubemi au ya ka embe blu bejo ka ke karoy au ya ka embe blu bejo ka ke faray me mogo be ka terende ka bi bokenero au ga gramosige nyege nala au ka navolo bemi dugukolo keme woro be mogo kele do fe Bamako ya emi kele navolo bebi fe ye mogo ka hectare bemi nola me ita ke ala na kira kamo ika million keme fla boy kata dige doublele no soli ka di gramosige moi ni yo ke ala tnoki ibolo dayroy oye ala nyini daede mogo doni alijine kuna kanogo hiji dablale ten ye folo ni mogo mi ka nafolo boyku kata Bamako gramosige kata nyeke be dégager ka dige do doubler ka doubler nye binani ma ka a jo fara kolo la ka yele ka gla ka ika nafolo do ajina fewno alakama wallahi hijibunu fle na jole no alaba be barajiji kilimo kutuba kela au bemi wajuli kela au bemi mori kundigi au bemi doduratigi nunu au bemi au munu be kutubala au bemi juma kana teme nama ni fode na tay ala koe mau be ka kundunu bokenero yoro mina silame ya ke yoro usira glali mo koyi ni doni manga kada misiri kunde misiri ba be ningla chogodi kana volotigi cho dugu kono el biru la yabula wazan bula yunisa kemata dinu tudan
El dayan la yamut. Tiens. Ni ne kumai. Ala ti jo baraji la ka dogo. Aye senaka nafolo we Grand Mosquée la. Ne bi be ka kuma mogo kele nda do Grand Mosquée kuno. Mogo kele ne ta doy. Nga Grand Mosquée anta do de. Bari ale de selibina nga silame chama kuma bo lahara do. Aya jando ni na. Ne ye ni nyebi ne nyeji borade. Afo nga silame ya bena tota. Anga silame ya bena to. Dugukolo sali e fo jatula. Dugukolo sali ka go Bamako fo negela. Dugukolo sali ka go Bamako fo bangininda maraka kugo. Ka bejo emeblu la ka soro. An yere seli yoro. An ma ngongo ka bo bokenero ka tanjo seli goloro. Al silame o. Allah. An ga seniya da debi na ke an yere yi wa. Kubaro bugu fiye debi ka ni faw ye shina. Ni maa min kɛra ala dɔnbaga ye. Maa min bɛ k'a fɔ ne bɛna nimero bila a ye sen fɛ y'a dɛmɛ wa ayi ne yɛrɛ ti maa dɔn Grand Mosquée la n'i b'a fɛ ka Grand Mosquée dɛmɛ se misiri in yɛrɛ la ye se Grand Mosquée la ye nana dɛmɛ i na mɔgɔ sɔrɔ nana a dɛmɛ i na mɔgɔ ye dɛ mais ne ti nimero bila ya dɛ la a dabɔlen t'o kama dɛ n'i ta ye ala ko ye k'i mago b'i jɔyɔrɔ la aw ma da la k'an bɛna sa ka emeblu ninnu jɔ wa a ye gɛrɛ Grand Mosquée la dilancogo dɔ bɛ ɲɛkɛw na magangaw ka ɲɛkɛw n'i ye siɲɛ 50 kɛ Médine i bɛ taa ɲɛkɛw sɔrɔ a cogo la yen i bɛ jigin dugukolo jukɔrɔ i bɛ t'u sɔrɔ a cogo la yen ni jama ko do o jama ka bon an ta in ye mais ɲɛkɛw bɛ yen waritigiw munna aw tɛ se k'a jɔ ala ne ti faama wele nin na kɛ a non est-ce que a fɔra palais wa est-ce que a fɔra gouverneur wa est-ce que a fɔra ministère wa non a fɔra de ko Grand Mosquée inna limasa fala tadi ula foyi ti wele a kɔnɔ fɛn kelen bi ala o makɛsi yɔrɔ o yɔrɔ dɔnnen do koyi a bi fɔ foni serew waritigiw fanga bɛ se k'an ne ma ala de mais ne t'a turu da olu kun dɛ mais u bɛ ɲamanjɛ la kɔni mais n'u sera ka nin ɲama in jɛ gbɔn an sen kɔrɔ u ye baraji ɲini ala bɛ barika don u ka fanga la mais anw ka foni sere minnu n'olu bɛ yen kɔnɔbara buusi jalamugu kɔlɔsiw hakɛ nɛnkala magansira kan cococo don o don wariba in b'i bolo e tɛ se ka taa Grand Mosquée dilan k'a di e tɛ se ka taa ɲɛgɛn ninnu la dɔw y'u seko k'a la mais n kan tɛ aw ma han mɔgɔw bɛ yen miliyari b'u fɛ miliyari 1 di ala ma o ka taa ɲɛgɛn in bɔ k'a kɛ digɛba ye k'a kɛ blende ka yɛlɛ yanni diɲɛ wuli dɔw cɛ san 200 ɲinɛ nkɔ min mana saga taa Bamakɔ ɲɛgɛnw bɛ yan a bɛ yen hali yɔrɔ in na a ma fa fɔlɔ Kubaro bugufiyɛ bɛ nin d'aw ma su in na n'o tɛ n y'a ye dɛ wa a kɛra n ɲɛna dɛ kamalennin binna bo la silamɛ ɲumanin dɔ fana jɔ mɛ o kamalennin ye selidaga b'o bolo kamalennin yɛrɛ panikɛra a bilen bo la a bolo boma a bɛna selidaga minɛ kamalennin ko non a tereke an bɛɛ ko sa a ko a y'i bolo 2 don bɔrɔ k'a cɔngɔyi daminɛ kabini ji ye nɛrɛmugu ye non kɛ o faralen ɲɔgɔn kan couleur jaune cɛnin tɛ se ka jɛ bilen o Ismaila Dramé
olu kun bɛ wajuli kɛ ni arajo islamique la nin yɔrɔ in na Musa Sakara ani Sheikh Ali Touré olu bɛ tabusiri kɛ nin yɔrɔ in na Ala ka hinɛ Musa Sakara ani Sheikh Sumailu Dramé Ala ka hinɛ u bɛɛ la n'i y'u ɲininka bi misiri in bɛ cogo min anw kɔ yan misiri ɲɛgɛn in bɛ cogo min u kɔ yan dɔ farala ka kun dɛ wa nɛgɛbere dan bɛ ɲɛgɛn da tila la k'a bɛɛ sɔgɔ ne ko ninnu sɔgɔ kun u ko karamɔgɔ ninnu sɔgɔra min na o bɔ kɛnɛw de kɔntannen n'an m'a datugu bɔ bi bɔ kɛnɛ mɔ sisan waritigiw aw bɛ min sani ka taa jamana wɛrɛ saniya i t'i sigiyɔrɔ saniya n dɛmɛ jɔ tun b'a fɛ k'o f'u ye n'a y'a mɛn a ye alijinɛ sa ni maa min y'a kɛ alijinɛ ye ta ye lahara garamɔsigi ta misiriba kɔnɔ ɲininkali kɛ jɔn ye misiritigiw ye jɔn ye responsable ye yan i na mɔgɔ sɔrɔ nka so bɛ ka jɔ yɛlɛ kulu bɛɛ la Kɔrɔbugu fiyɛ a tun bɛna ne fɔ aw ye su in na baro kun d'a ma ɲa n sɛgɛnna an bɛna nin baro in jɔ laadala tile ye su nɔ ta ye Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka jamana ja Ala k'an sago d'an ma salamu aleykum wa rahmatullah a juru ka Ala la